billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kala Rabbi isir li sadri wa yassir li amri wa kul dadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi Rabbil alamina ya jal jalali wal kiramu. Alhamdulillahi Rabbil alamina ya Razaki ya Allah. À l'ère des infos pertinents, moi Dante, j'ai fait mon analyse. Ne balala mebraou, anga président Assimi Goïta, son excellence Simo Dagantiki Dante Kelendoroni à Kumana. Ne balala mebraou, amena ndamro Assimi Goïta discours là, son excellence. Assimi ko nga fo malien benyana ko alakama kaka deme anga ni projet de loi kanga passé. Assimi ko ni projet de loi qu'on a passé là. Ko ambe kle kasim na sur quartier kono ko oba ko ba brabe ba Assimi ne afwa dala ko ni projet de loi ko na passera ko nga jamana te ke batte mesera ne président makani Assimi ko nga projet de loi ko na passera ko mate do nga jamana kani passa boro tuni mais woro mi jarane ga teme kuma beka Assimi ko male ombe kasila ko kasabe barala ateka barake ko ni projet de loi ko na passera ko oyo bani Kuri mo ma barake dro ale Asimbi sigilen to ka bureau kono ki kenga bo barala facilement jaja ali mo ka barabaliya yi ja lupo de be jamana kono mo bo be protéger che moro mali ku fenya jamana on me bonne notre mais donc Assimi Goïta kumana ama toto kumala donc aka discours bien jaw fene kumana ka to rishila donc anga bi jam ka du la fe jam ka du mais abba sigilen do parce que mbe bara chamana et on bari me bi. Donc, il fallait qu'il y ait un dos. Parce que nous savons qu'il y a une blague à Chine. Parce que nous président comme un droit, on a une blague à Chine. Donc, on a président comme un Les Maliennes et les Maliens de toutes les régions de notre pays et à l'extérieur ont besoin d'être informés sur les innovations et les avancées du projet de constitution. Donc, président, comme Malien mbe bien fan, Malien mbe Mali kono, on Malien mbe Mali kokan. Ko amu na mene nous bien kono. Ko obligation morale va en boulot ko ka anyefo malien bela jelenyana anga projet de loi au niveau mina ko c'est très important kalebo onyina en fait ko parce que ko ni passera ko mo te donga jamana kan ni passa boroy do ay président ko kaname ndalimala ni sara sumba gafe na temana ni malan sonama ndalimbe fenda mondonna jamana nyomo jamana maraba suko ga jamana kono bile o jakalendo jamana donga sabu bakke o jamana ka tanya jamana ka lakana no te ubu plasila ka do drama malien Assimi Goïta ko ni projet de loi ko na passera ko mo munu ko mi kasonge nyona o ku tise ka barake tuni mali kono ko ni projet de loi na passera ko seru la min nunu ku tise ka barake mali kono o beta ba ko sarala ko ni projet de loi passera ko mali bo fali sa ko jamana la neni projet de loi passera mali kono mo be ka barakela wi mo si fasati da tugu mali kono million tanga ta kadima tuni parce que mo te million tan fono worte korba ki rilawo l'argent worte korba yiri la ko yiri mi fleni ateketi bar be ka worso donc Assimi ko ni projet de loi passera inshallah ko jamana be ke sebe jamana ni tene ka kumai c'est ni président kudur be ka ni fo aw nyana quoi faka doni ko gelamba an kan quoi ko kreni be Assimi kan quoi. C'est Assimi meka fo onyana ko ale mufrene ko fanga do de be shara do de be jamana kono shara min ba to ani ko do kadi président ya sekake shara do de be ya fo ma ko le lupo ye for moi there's a loophole, there's a systems in place that protect fainéantisme parce que pour système do be place là mu me fainéantisme ni protéger parce que en me français ka système là ama français be ka mu nyona ka congrès kono là ama français mu fo ka président donc français ka système de bango jamana kono là c'est le système de fainéants donc ni bala so do bi shika bala là tu es protégé et ma mo to meta français te son en Amérique parce que français fleni yani ga mo ko ngabo bala là ah bara bi bolo de français pour ga mo ko ngabo bara kelina non mais tu as des problèmes très sérieux donc au système créé ba on jamana kono là donc pour ga fo ki be malien ngabo bala là il faut bien et bara be bala là ou ghetto c'est tout à fait un problème donc président ko le projet de loi na sigira masami alaye mo cité fali se ko kanga jamana kono il y aura plus de fainéants au Mali il faut bien il y aura plus de fainéants au Mali donc à la main ici mi bobo kay jamana marala
filanan dalen bɛ mun na an ka jamana tɛ kɛ batɛmɛsira ye bilen n'a ka di mɔgɔ min bɛ don ni mun ka da bɛ bɔ n'a tɛ sira mɔgɔ la o bɛɛ bɛ dabila sabula daga mɔgɔ min bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ a bɛ jagolen d'a tigi kan a ka jamana tirintigiw marabagaw a k'u labɛn mun b'a to u bɛ se ka jamanadenw lakana cogo min na. Au palais présidentiel de Koulouba, la vulgarisation du projet de constitution a bel et bien commencé. C'est muni chacun de sa copie du dit document que les représentants des forces vives ont suivi religieusement les orateurs du jour au cours de cette rencontre du président de la transition avec les forces vives de la nation. D'abord, le coordinateur de la commission de finalisation, non moins président de la commission de rédaction. Donc, au président Mouneke, ko force vive de la nation, nous y demandons que femme fait, Moula, mais comme Modo Takabo, Ukumbela Jelena. Donc, président Oula Si, Kake, livre ka Douma, Kuka Dursi, Ougado Jamana Kono, Ninga Nya Formalien Doumi, président Koumanade. Une large majorité. Venus à l'écoute du chef de l'État, les forces vives de la nation sont reparties de Koulouba bien imprégnées du projet de nouvelle constitution avec désormais une mission à elles confiée, celle de participer pleinement à la vulgarisation du texte qui sera soumis à référendum dans les prochains jours. Restons à Koulouba. Donc, président Mouneke 600, a Chidi 600, Ouma, Kuka a Agnefo Ben. Dum Boulou Kortaïka Kalata. Vraiment, mon vrai ou tomboulou mado ou boulou korta ki isubanti ika ngasigi jamana saria blumba ou konana a chama ye san duru ye yelema folo ba yira ka fo san duru mi na dira a nyemoko ma o korte san duru konana bu sagonu dingoke jamana la ni barake na nyena ibulu fora abana jamana diun kala yini sabatira na manya ibulu sanduru de dirima ebe ka baraka te kanya jamana diun te ko yira yi ga baraka nana abe ka ninka ke gashi jamana ma ibe lajo. Les langues nationales deviennent les langues officielles et le français la langue de travail. Il peut être substitué ou remplacé par une autre langue. Concernant la laïcité, il est prôné à ce niveau le rassemblement des religions et la compréhension mutuelle, que chacun pratique sa religion sans causer de préjudice aux autres. Malien chamaya iraka fo laïcité ni do ya iraka fo ulukoni afora tugo min seben kono ulu jenana ye anga tawfe do ya iraka fo an jorona ko ba kono do ya iraka fo nini di ba kon nana peut-être an koni ama nimisi wasa ko zobe o bebe benjamana baralo mais laïcité mu sara sumba kon nana anga kafu nyogon kan o dina be kala ni rama diun ka kafu nyogon kan u ka nyogon demain u ka familiali ka kuni nyogon che anga mesure ta mo mi dina min ta kafu ne benin dina la doera ku medina werela be kase ki ka dina wa julia kasro amakeni mo breka balli. Dans le préambule, il est rappelé que le donc président Idamara Bella ay kanto ko kanko rola ko kanko in ko mo chama satisfait la ko mais ko kanko la ko nan tagale nyefe ko kamese ka bo ala o ikire fila ko I jagolente ka français ki ka barake kan I ka bararola ko kan tan saba na ijia ibo tako si ka baroro kuma donc ni fenori a keto to dola me dia ambe autour la ne dante bo jamala mais ni fenori ça essaie les maliens aussi na anko ko bamana ne karani donc 600 ne ka baroro no bene bulu ne ka compagnie malla ato ko danesco group donc ne ka danesco group konala mo cité to ka fa kono ni to ka fo ne ka baroro no mbige yefamia ni nana danesco group kono ni to ka bida kono ne bige donc on ne ka droit de mbulu donc malien FVB ni ko malien ko bamana ne kadiye donc on dune ta on ne ka baroro ka chani betaille malien individuel ou quoi ça dit mo gansan mo mu te baraka gouvernement bulu donc nanga ken kadanye na sebe banga kama en fene so flé so bulu kene flé ni bien vrai que président ma seka datu na twa kono comme to mi kadaye mais on me seka datu na twa kono parce que en diabolente murgane tan kana ka to kan fo président ablo o blane kono la parce que mun la fa kana ina fene président bien vrai que ne dimina ko kanko ina mais et mo goro di fene ne kelete jamana di président kelete jamana di so ni ala ye président to kan fo on a ka bamananga fo kan do ma ni to kan fo président arrêté to kan fait
to kan gela ma futuro mo be to kan me ko ne ka to kan gela ma parce que ne to kan fo to kan gela li to bu yere ma to kan te kanyi to kan e bandi kani to we je mara naka kani to we je mara nugo na fului to we je mara nu boshi to je mara ni sulga wuli to ma je mara no shi to we je mara ni fenkili ni kan. Donc c'est des voleurs zone dou quand ils sont les mais quand c'est romance et mani to beaucoup ils font tout un discours en France parce que plus le discours manque là plus tu es alloquent plus le point manque là plus tu vas au sommet. Macron mec de maratino Macron est de marako parce que il est alloquent quand il parle na mana akani mo ye ya fait plaisir. C'est-à-dire, si il y a une récitation qu'elle a baillé, donc c'est-à-dire, ni malin blanc français droit, réussi quoi, on a dit nous, ni on a dit nous blanc français droit, beda. C'est-à-dire, ni on a dit nous que toi quand même, on peut dire là que trop là, ou que français premier quoi. Parce que ni un arabe, ni un comment douceux, placé bibolo to bubara. Donc, et ko euro kanko là, ko sauf le soubul qui n'a fléni, il y a barreau là. Tu peux replacer. Ko sera bibolo ka replacer. I diabolinte ka to kan fo ka barola i kana fo. Donc malien bene mu fo yina akina to kan fo ka barola. Ni pile ko euro bibolo ni mo me to kan fo a gain. Ni mo mi euro bibolo ni mo me to kan fo a gain. Misil ko ni mo tra ke to kan fo bae ayo bom almamiala. Donc on be seka on be nga kanta sisa bo ka meka mun kan sur carte ko la. Amanga bomana nga ne fo. Orla na mene do dugula fe. Donc amanga kanta ka do bala kan angara mo ka kan do bala. O follow. Parce que moi t'as besoin mais président à un côté là à te faire comme un faux mais politique il devient une coin qu'on fait donc moi il te a quel bec il faut bien donc il faut être très intelligent fait que moi qui manie il faut le flânant laïcité bon un faux là ni à mais bon un droit il te dimire il faut bon toi quand il est premier audi parce que on me toi il est beaucoup bi quand coin là quand il t'a quand né français il a au la kunu né français il a la français était co-cordon les français même français auraient été complètement cordon les français ne comprennent pas 90% des français ne comprennent pas la langue française elle-même c'est-à-dire toi vous êtes mon français toi blond ka wolo ka mo français ou était toi quand cordon 90% il français bela bo sûrement kemela mo sûrement bi ko to ate toi quand cordon donc toi quand fobalien malgré on toi quand kelen en dourido mais laïcité n'a ni forina à côté doré qu'on est danté né islamé né moumini né nga mouminia qui gagne tout indamala ne be bolo mina ka seli e bi bolo dinga seli e bi bolo de checksela ka seli qui gagne tout e ka tijania o nega sunaya ikana ne wule tola ne ti wule tola ibn tout ala kama ni tareka plateau la kana kormatique parce que itina ne balinga nga sunala ni sunatra plateau la ikana tijania o kormatique parce que e ka kormatique itina mo si bali aka bola ne ke duna ika kormatique itina mo si bali aka bagasirila o yikungodi ne ete bagasiri bien très ka fiku mais ba ki bakoso ika bagasirila frère tout wale dare ndori la ni be kenye da ka kenye da la tout ala kama ika koloni free ni koloni free ika se kenye da la ma bek mo ibo et sube toli su tol tola ne tabe tolinta ke tola nan tra yumal kiyama ala be critique ibake ala kama ikana jurone ka lara takala ika juri kala bay ardina min kade e ka nyini ni jahanama kade ko ere nyini bek mo ibo mo sikana se mo ma mali jamana peble badi ko bek ika baton ke to min kade o ekele ko ya o tekele ko mais na fro to kana abe mo datunan tu kono mais na fo ni tamba ngana be ni misibe vosa do ne ga dine ne e bulu ga dine kani betay o iga dine matrafa do ni ga dine matrafa jama de kari dine tribe donc jama be tuiko abe komi anga video kay e ni be boka information mandi mo bi kuma to fe ibe ka kuma mo fe to mi kaduye e kanya ka seulement do mo gashila i re to mo be tuiko die jama bo die fambe ka tuiko donc ni ka dine fele bitin to le ka dine mi ka nya ka woduru ka nya woduru mbato malendo mbi famia mo be che ka dine la quel côté donc on le fort de mana kono ce qui est très bien ni jarane toro parce que na manyo ngadine bunya mali kono mali demseni islamien ulu munu bola diga ni bolo yele naw u be yinga ngon datu na tu kono fanya do bulu nyon che ne mo yexina muso ni sina ne mo yexina muso man flan nyon che ne ba obela je ne ba obela me ne ba obela ne afa ngo mali ko fare benela ne ba obeje temene abo somuna aba dabla ala kama
parce que président ko o mana ko nous ka be dabla nga jamana kono ko ni projet de loi temena ko ni mo bloquer ko sanglo soro ki ba do nga fo ko ma sanglo soro ko malien dinde bebe do berela. On continue. C'est un territoire vaste avec une diversité ethnique. Tous les Maliens sont nés égaux et l'esclavage est désormais banni. L'intégrité ko malien be wulula to kilina mo ma usani nyogo moy parce que bora dantela ko bora o krote ki ka usani aidara la kawi aidara kala usani malien dinchie dantela kama usani malien dinchie marakaw ma usani mangawi mangaw ma usani marakawi bien vrai ka ma usani marakawi mais ko tala anga constitution ko encore munu ma fo ko ni anga joyi ko jonya bana ko jonya ala kulange teke mali kono voilà. Moi, je me suis dit que enfant nous fait qu'on y a un jon ya moga ou mara o ko ya fi moga yana ko ale sasi soro ke e koni ete mo mara tukuni ko ali jonya kuno kuma ko ka bo nga shara kono mo te mo jon ala ya mbeda mani koni kono ambe wula tukulina ni mo mi kamala bo nu fe dro ni nyekli fe ou ni ma fono ambe ga no mi nakanya ambe version rouge keleni ambe be jili keleni bo yefo mi donc que cela soit très clair donc sharai a d'abord me bel kama il faut me président comment tu as jarani ay kanto ko mo munte barala ada président de no baraka bali nkoro la ilaha illallah. Le territoire est garanti par les forces armées de sécurité, mais l'appel peut être fait aux jeunes à tout moment quand la patrie aura besoin d'eux. Autre innovation, la création. Donc sera kuram frebe sharan konala ni jamana mo be jamana duna motma ni jamana natika sakate tu mali asimene wole 100 comme Mali guerre là, mais deux avions qu'on a dans la guerre. Tout le Malien deviendra militaire. Donc, tant qu'il agit au niveau là, tout Malien deviendra marfata. De la Cour des comptes et le changement dans le fonctionnement de la justice. La Cour constitutionnelle est composée de 9 sages, dont certains seront choisis par le barreau et les enseignants-chercheurs. Les grandes lignes rappelées, le président de la transition. En la Cour constitutionnelle, la donc mo konton abe bo sira chama fe ye famwa ka fulanga cour constitutionnelle qu'on a là ou là mo be bo nyoma abete ke diplôme ko quoi voilà ori jamana c'est jamana be ka an sharadi quoi ni an sharadi ante ka France là digi voilà ante ka France là digi ni malien tadi a informé les garants de nos coutumes et valeurs de sa décision de valider ce projet de constitution, une réforme tentée plusieurs fois. Jamana sera sumba ou café kura no jamana dogal laini ka wele ko o bonya da koro ka fone nga laini di amma sona ma to absakata kala filla to mena be si rondo ka sabla daga jamana dogal laini ne do laini sura to godi nay jatemine ke depuis démocratie na Mali kono mo sabari kara président kala filla au président Sabala, président Fama Kunarebala, président Amadou Manturibala, Nala, président Ibeka Bala, Nala. Au Sabala, Kilendra Saga Fangalaba, à Tobetra Galia Pono. Et Nia Jatemene, président Sabatara, Kalafila, président Savana, transition. Do Ubaya Kalibi, Galia Obe. Comme Ban Amba Foko, Billingham Bully, à Tilaba. C'est deux mots de 8. Simo Dagantri a de tout la Jacono. Non mais Simo Dagantri pour ça. Là. Simo ko pomonongo ko brigand politique là-bas. Il met de tout la metukono. Voilà. Toi vous connaissez en anglais que we cannot lead in the eggshell. C'est-à-dire n'est Djiboudon ici ça. Est-ce que si toi ma Djiboudon ça fait, tu sais où? Il met il n'a pas kabi. Donc Armadine kana tien musalha mo bele daté la même mouna alhamdulillah comme tien fo nté mo bon mo la nté mo nini même doui kay na fo ko sans permis ka digi parce que me tien blindine fi ye famia donc brigamboli na fatala mo nyena ma chité brigamboli ke dien kono il faut mo be fa mo bani mo fitini mo nyoma wor ko tere mo bani mo fitini e ku kawale la dro mai il mo te mettre là il mo te mesurement ye famia brigamboli te là-bas. Président Koko Jamana Kono, comme Mogo Saba Nani Mourouni Kisei, Mogo Saba Ola Sigra, ko donc ko ba ira ka fo ko ambe brikambol la ko donc
ko ni nana o de la donc an ka sɔnni ma an k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye an ka fara birikan boli ma mɔgɔ minnu bɛ pɔ il faut moi c'est-à-dire olu bɛ fɛ ka don ni passeport de mɔgɔw kan président ko k'a tɛ dɔn kɛ ni misiri manda ale ye wa a t'a fari siɲɛ n'a t'a ŋɛɲɛ ko donc an bɛ bɔ nin fari sagoya in na parce que jamana in kan ka jɔ. kuma ka di jamanadenw ma u k'u fɛta fɔ jamana maracogo la mun b'a to ni jamana ɲɛmɔgɔ kura nana a tɛna sigi gɛlɛya kɔrɔlen ninnu na o de kɛra premier ministre jamanadenw fara ɲɔgɔn kan assise kɔnɔna la k'u bila bɛɛ k'i ka fɛta fɔ jamana maracogo la donc o laɲini na laɲini 517 jamanadenw bɛnn'o de kan k'a fɔ n'o lasabatira an dalen b'a la jamana bɛ bɔ nin gɛlɛya nin kɔnɔ o 517 la laɲini 55 bɛ yen o bɛ se ka kɛ ka ban transition san 2 kɔnɔna la o laɲini 55 kɔnɔna la jamana sarasunba ka kura dilan o b'o kɔnɔna la. Le Mali se refonde donc sur d'une... Donc, Assimi me barra là. Ha? Sharia baina bidrun duru. Après ko bedlan ko di malen do makato fangala. Wa avec ya fangatigi tout atita roshi. Parce que votaille. Mo be ni na boy kuna ka don dynastie. Amen demeli. On va s'entourer autour de ce monsieur. Amba mumuni, amba courir ni kurani. La foko il se lève comme Poutine. Nyanga Poutine ni. Nyanga Poutine ni ala sunaman datebe do malila ngora dinama kata campagne mulinga président inshallah ameni mineli ameni do an sona ngulu chedi ko malion kan ne ke ko uto ke ko ka boy ko opposition ni be faka ko opposition bonne chance opposition ko ndauna ame masaka nyini la aya soro biko ya oblani ko ina to be ko la ha donc quoi si mo ka be bidru ni duru kale bo detuna tu akono quoi. Nouvelle base avec des règles taillées sur mesure conformément aux valeurs sociétales pour que politiques et citoyens y trouvent leur compte dans le sens d'une démocratie rénovée. La nouvelle constitution trace tout de même la voie d'une bonne gouvernance telle que souhaitée par le peuple. L'enjeu est important pour le Mali. La primauté est donnée aux garants de nos coutumes, un signal fort et une espérance pour l'inclusivité. amuna nga denye moy na sigina abe sekata nyefo jamana do na tukumuna uka famia uka soma yani klaflen doche ndali mala nini sara sumba gafe na temena ni malan sona ma ndali be fenda ngonna jamana nyemo jamana maraba suko ga jamana kono bli u jakalen do jamana donga sabu bakke u jamana katanya jamana kalakana no te ugu plasila ka do drama bebi isemi bebo ke jamana marala flana ndale memuna anga jamana teke batime srabli nakari muga mebe doni munga da bebo na tisra mugola bebe dabla sabla daga muga mebe jamana nyango a jagol ndat ki kan aka jamana tirintugu marabako aku labbe matu saka jamana du lakana tugo mena. Voilà. La 4e République du Mali. Ko jamana teke batime sera tuguni. Ko ateke moshi baga gangene furo tuguni ni be do akono ka kari tugo min kari na fuko goyo. Ko yo bani pepe. Simoko ka bana pepe abana. Ko barake balite jamana mara. Wa be jamana tintikla ka wo be minan sawu yo tugo min kanui. Wa koni tiseka barala sigiteke ki makono. Yefamia. Cour suprême nuna ko sanduru de be dima. O sanduru ni barake salam lafia ni ma barake re ibe gain wani ma barake fele no o bana voter be taki la bui ina faut quoi avec tout na duguto la donc ma cité privilégiée au bani manila ana jamana bayi avec système basé sur la compétence jakte ni force malina akoko sharabe na bo orla ni jaw ka kuma la me jaw ni priorité très bien le bana na Nelson Mandela ya fo yani saka sama Nelson Mandela ikanto ko nothing should devie us from the lane of our freedom. From the line of our freedom. Nelson Mandela ko foi manga moni fimbo ika yema hona tsori kan dieko.
ni ko Nelson Mandela ka slogan ni ko dans la vie d'un homme aramaden ga janatigɛ la ko foyi man ka aramaden k'i la bɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli kan sa n'i bɛ sa de k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i bɛ sa k'a ta n'i bɛ munuma k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta i bɛ munuma k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta foyi diɲɛ kɔnɔ man ka aramaden bɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kan donc an k'an ka constitution k'an ta ye enfin ka bɔ tubabu minnu y'an mara olu ta la maliyɛndenw ye mun fɔ k'o kɛ i y'a faamu hali n'o y'a sɔrɔ dafa bɛnnen don ala de la ko dɔw bɛ yen o ma diya ne ye n'o fɔ n ko kanko in bien vrai que choix b'an bolo k'a k'a la mais ni tun ye sɛgɛnni ye a tun tɛ tɛmɛ ne ye français haramuya ne tun tɛ fɛ k'ala ye an ka constitution kɔnɔna la mais c'est pas grave ne kelen tɛ maliyɛn ye e kelen tɛ maliyɛn ye donc bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la masa min ye ala ye ko baarakɛbaliw tɛ baara sɔrɔ tugun mali kɔnɔ o diyara ne dan tɛ yen ne tɛ ɲini ka marabaya sa dɔn parce que mali ciyɔrɔba dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye e bɛ se k'a bila i kunna cogo jumɛn an ka jamana in kɔnɔ Asimi tɛ ka sunɔgɔ n ka cɛ mani dɔ bilalen don k'a ka kuranko ɲɛnabɔ a ma se k'a ɲɛnabɔ est ce que e bɛ se k'a faamuya an ka jamana kɔnɔ président tɛ ka sunɔgɔ mɔgɔ dɔ bilalen don ko ministre de la justice fɛn b'an ka jamana kɔnɔ fo justice fo ka na se président yɛrɛ b'a bɔ a da kɔnɔ ko ni nin kɛra ko mɔgɔw bɛ se ka b'u nɔ la a bɛ se ka tɛmɛ o kan o kɔrɔ bɛ k'a fɔ an ɲɛna de très modérément n'a ma nin sara in changer loi tɛ jamana kɔnɔ wa ko dɔw bɛ yen ale tɛ se k'a kɛ parce que sariya b'u protéger sariya de b'u protéger donc c'est très très important avec un mun kɛ tan still of an b'o la heure min na an k'an da don jaw fana la n ka cɛ jaw bɛ irisi la jaw bɛ irisi la Malik Jaw son excellence ale fana y'a datugunan to a kɔnɔ an b'o la heure min na Poutine bɔra ka kuma Poutine y'a fɔ diɲɛ ɲɛna masa min ala ye ko tubabu ye zone ye Poutine y'i kanto diɲɛ ma ko stealing of a cereal of a Europe by European people 12 million of tons will be sent to Africa. Poutine ko tubabu ye zone ye k'u ye africain ka alikama k'u y'a bɛɛ suɲɛ ko parce que k'u y'a bɛɛ suɲɛ ale Poutine a bɛna alikama tonne million 12 k'a bɛn'o ci ka na Afrique ko parce que ko tubabu k'u ye ale ye alikama min di anw ma walasa an ka se ka buru dilan an yɛrɛ ye parce que an ka jamanaw kɔnɔ sɛgɛn bɛ yen an ma se ka an yɛrɛ ta fɔlɔ ale y'a bɔ a yɛrɛ la guerre kɔnɔna la ka alikama bɔ a ka jamana kɔnɔna la ko k'a ta ka di diɲɛ fantanw ma n'o ye farafin jamanaw ye masa min ye ala ye tubabu minnu bɛ daba diɲɛ la k'u b'anw dɛmɛ Poutine y'a bɔ a da kɔnɔ bi ko sɛnɛ kɛ des voleurs Poutine ko tubabu ye an ka nafolo ale ka alikama dili ka u y'a suɲɛ cogo jumɛn Poutine ko 825 navires au bord de l'Ukraine pour regarder l'Afrique. 825 navires. C'est-à-dire bâton qui met fla, qui met saba. Bâton qui met shegi, ani qui met fla, ani duru. Et mouan duru. Bâton qui met shegi, ani mouan duru. 825 navires. Bâton qui met shegi, ani mouan ani duru ka fan tew al kamala ko kana di Afrique ko parce que guerre be sena ko crise de nourriture be di kono ko kana nay masami alaye tobu ya shwe ka ta kele ke chefe ka kala ka dumuni dile ka shwe e woro nte molo ya Poutine go ko o 825 navires au monde black en Afrique abaro joli sera Afrique ou ça a donné 3 millions de tonnes d'Afrique. 3 millions de tonnes. Donc 825 navires. Il va sur tonnes de mokono. A tonnes ba juli. Il faut bien. Tonnes millions juli mokono. Mais au tonnes millions chamamba. Masami alaye. On a ni 3 millions de tonnes d'Afrique. Au 3 millions de tonnes fene. On m'a dit Afrique fantandou vraiment. On dira Afrique du vraiment. On nous a sur nous. Nous ne sommes pas bargainer nous. On ne peut pas travailler avec ces gens de gens. Les gens qui disent qu'ils vont sauver l'Afrique, mais ils volent la nourriture des Africains. Comme en Afrique, ils demandent qu'à faire chien. Donc Poutine moko kele, comme donc le Poutine, allez ba doko kera na kana aketo. Avec 12 millions de tonnes, abi dit abi c'est Afrique, de gré ou de force, kabo di africain. Poutine madama. Poutine klaka kanto ko onuni Afrique partenariat. Kanga dia ko subeke, comme wakana doit nous montrer. C'est ce qu'il a dit. Ils disent que les Africains doivent faire tout pour que moi kana do en yonche Poutine a fait que l'Afrique maré parce que les Africains n'ont pas ou les fils ou les fils de Fasakao ne be to ka mun son ke me malien fleni abe tia fo nyona fils wala ka di malien do wire
parce que ne be américain ne ni malien chama meka do nyona don ne te jafa fait bon ibaro ko ni mona duba nun kono anti jafa fait ye famia anti jafa fait jafanti ni anti sari ni sekenere jafanti kana mena ka kantigeri parce que awro mona jafa maya parce que ni mo jera abe bonyo nga gunu sama kalama donc au guno abe mon kalama vous n'avez pas le choix oui ala reka datirdi o ala ma den ketugudi ni tena fini biri kungula ka yala dungu o rite ki shikola donc ebe ni mo be bonyo nga guno mi kalama o sutura di donc ne kla ka ki jafanti ye alni die wula tite de la tuguni parce que abaka kono ko aye kuma mun fo nyoy ka to tirala o va kuma mun fo nyoy ka to jela ebe na to fodula o la jafa mai ne o la ala ko ardina so a date nous même mamie a to ko fisir wale ala te femi fo jafa o la ala ko flan ka fo ya mai o la ko te ko sa ate ya fa flan ka fo ma parce que ala e dan ke e sugandi ka jefa be di ema e kla ka fewre farale ala subhanahu wa ta'ala kan donc jafatini flan ka fo bekri donc putin ye kanari da afrika ni ku kana to mo ka do uni yomotie mais ne madala ni do ya famia donc avec un kanari ndawi avec un fouillana ni ale jafatro abifa ni ya jafatro abifa si jafa mayu et ne be ma fa odima ne be technologie de parce que ko ka be na technologie di africain ma ay dugu do to fo nan me ka kulukulu ko satellite ko jibara kono putin ya be secret de voler bi putin ko satellite be africain ma dugu mun kono kale na duma na ma damuma ayo de me ka ke ay kan to ka be na technologie di afrique bema pour que l'Afrique puisse aller sur. Là qui quand on cabe Afrique qui a courant on a un énergétique croissant cabe na faire quoi fin là à beau faire pas. Donc ne mana to ka Mali géopolitique ou mangana mais ko faut te Poutine bolo faut nous faut mana ou mo ko worta ka da oma ou de no hona ali gribu ka usana au gribu ka keto. Mo be intellectual propriétaire ni yani ka mo de jege duna ba de jege minela. Poutine ko ka te jege tradi mo ma. Ya bi de jege minela. Ni technologie glanto irale ela emobe ordinateur la ira tika ordinateur la ira donc mobe mo de jige moni la donc Poutine ko mo kana jafa ko parce que ko ni dien ko abina ko bebina ita sura la ko donc jafa kana kala il a été très clair et très sincère avec les Africains donc Malik Diaw fene kumana Malik Diaw era ka fo ko no o coaching improductive Malik Diaw ko européen ma ko jemerom na bi ko tuka uka et Canada qui n'a pas de sens kutala kaletala que le Mali ne fait plus partie des les coachings qui ne sont pas productifs. Il y a ko français o munke ka boka na discours ba kala mo ku ka boka point ba o fin alors ka tena fa funya jamanae donc Malik Diaw ko odom bana quoi there's no more time for coaching and productive coaching is over. Donc on n'a pas la drone, n'a été ces Maliens, donc on ne fait plus partie, on n'en veut plus. Maliki Diaw qui canto, que Russia is a partenaire fiable, que les Russes c'est notre partenaire fiable. Donc vraiment, et Poutine y frafou frafou kampi, ka ankera bunya baye, ka kera ka foko jurumi kumana, et jurumi kume frafou na leche, ale Poutine, ale yafaroma, ko bien vrai que ko war bate. Puissance n'a aujourd'hui suffisamment de pouvoir ou d'atouts pour influencer et diriger le monde toute seule. Rien ne sera plus comme avant parce que dans toute puissance se trouve une impuissance et dans toute impuissance se trouve également une puissance comme pour dire que nous... Donc, Malikiko, ko diaberom nabi, ko foite to atula tourni. Bo ibaro ni moyen jarane turu parce que ni moyen tourni Mali feniaon. Ni e kanal bari dala oyi. Ne be to ka fo yana mo Mali bejo. Avec ko ko kulengere du. Ibaro ko mo li fin et il faut avoir le nœud. Il faut avoir le nœud. Abaro ko Amérique milliardaire ba mo to be fo yana. Abaro ko fo ku ye fantaw ne ya. Je vais vous donner l'exemple c'est Donald Trump. Donald Trump faille sur les sang et Dougolo de sa Manhattan. Aba san domina Dougolo une valeur foi kuntala mo ko faba fala. O Dougolo de claque ke et 40e surti Manhattan. Joromi tseka sangere. Voilà comment les Donald Trump sont devenus milliardaires. Donc il faut avoir le nœud.
mais faut que mon fo Mali zone na Mali sonkoro be mo muna munu be bolo yuruku ni suele ni garuntege ni mo tono la. Il faut avoir le nœud akadon faut que jamana be ka changer o jamana be changer. Donc avec green courant de bo avec bo au sonkoro la parce que neni traîne na mo jolon so be ça abi fa mo mun ga bare ka ta mo dugulu sanon soro ki bitaka ko parce que ko ro kai il faut ki bitaka biokan donc il va dabla ça ne va pas marcher. Il veut bare ke jamana be dugulu mo mun ga bare ka ta su kabudum sa parce que foro ko ni wordo na su da kono na tara muri sebo ndo su da kono ka be ka wortigi o chef na folo kunta mun ba bolo ni je kunkuru na il faut ka ta kabudum sa na folo tiga kama abi bo ala ça ne marche plus parce que on peut ta kasola. Et puis c'est très important on a beau kabudum fere ni fen na quoi mais là ko fere fo nga président na ko fait même bité. En tant que pays africains, nous avons aussi de la matière et du potentiel pour influer sur le système géopolitique mondial. Nous disons que Maliki Diaw ko fanga be djien kono ko fura bala ko fanga be djien kono ko solution bala ko fembe be ban fola ka masaya ko fanga be fanga mine fanga tanfere be fanga tigi mine ko donc on africain on a donc a fo on me kuma la ermina 21e siècle là ordre mondial me djien kono no djien trabulu croy quand on a donc a fo ko atseka jouer encore muna te jouer encore parce que djien mo be fait là comme ressource abe ba ngama la. Donc, à Kanakan, ko bombe nucléaire tambolo, au bas en nous ne sommes pas de n'importe qui. Parce que j'ai ordre mondial, c'est l'Afrique qu'il s'agit. Comme si alors que on jouer, Nous devons à présent, de manière responsable, pouvoir dire non au coaching improductif, voire stérile d'anciens colonisateurs, toujours prompts à s'ingérer dans les affaires intérieures de nos États et à... Donc, non au coaching improductif. Kana kani yerekel maîtriser mini na fa fuita la. Comme n'était quand ça kaya mana kan fo awi donc la naina. N'était ka fo do mo na fa. O de coaching improductif. Il faut bien. Vi ba. Ça c'est le coaching non productif. Il y a rien que tu peux apprendre dans le débat. Ko au baran. Donc quand kambe to boudema ko munu ni fleni grama tira nyona dron wo boli biri kanu do nga jamana kula ina fa ko mun gara malla ko sayna o taleme mo sara ka tu yere bla kasola yaay ka tu yere bo ni abele ga be ka parcourir kili ni mun tra France wo bere en France donc no do dron o va référer parce que ni wori mi ne bi na de ka marba ya sa don sa a fois si mi gi mi ne ka hita tunan ci kono tumamina ala je a fefe mina la ka kasola betra France ka singana maka unyana ha ali orozi mega toy nere ko ngoga hinale la male on nere de tunan chungono ne kilengo fo orozi mi flani a bora France dron a kerena foko ba foko mo mi almuru kayni ha a bora France na foka almuru kayni foka na seka foko kabanga président doit télé la baisse linyana et moi je sais que sous fallait sur et moi je sais que zira fallait sanuna hein moi je sais que zira fallait sanuna donc parce que ou d'atoulant tu nous connais vous référez donc parce que c'est le coaching improductif les gens qui se mêlent dans nos affaires intérieures à tout mana ko constitution ko ofalni côté asiminga barai ko asimin na transition ne kama ko ataka boy ikolotu mangana parce que asimiko ko zonte ke mali kono tuguni ni constitution in changera en même temps faut retirer ka jamana maratuguni ka place soro ke yisi soro ka ke dumuni bani tele la je bani manam la ka foni blotigi ibe sara ko o bana mali kono donc aventure on y a 5 tourne en fabara très bientôt amina ta baraka en fabara inchallah aux pyromanes sapeurs pompiers juste pour leur propre intérêt. Dispenser des contre-signatures, donc les Djao Kumakain, vraiment la ville m'a trompé. Donc Macron, la France, champion du paiement des rançons à Al-Qaïda. Donc Kounia l'a dit, qu'au français diabète dans moi me voir dit Al-Qaïda ma wala saka et Al-Qaïda blaka dien ka keleke mo fait comme mo fa. Donc avec moi la Elimina, ça va pas du tout en France. Maliens, ça ne va pas en France. Hein. C'est très chaud en France.
parce que ala de nyama bo France là ayira ka faut depuis 2008 Paris a versé plus de 58,1 millions de dollars pour libérer ses ressortissants retenus par Al-Qaïda au Maghreb islamique. Français Warren Sara Al-Qaïda depuis 2008 a kachani dollars millions bidrou ni chegni wala sa ko ressortissants mounou Al-Qaïda fait Maghreb jamana la Français Warren Sara. Les enlèvements d'otages ont rapporté au moins 125 millions de dollars au groupe terroriste affilié à Al-Qaïda depuis 2008. La France en a payé près de la moitié selon une enquête de New York Times. Le New York Times a enquêté. Français Warmi a beladjelé 2018 qu'on a blabila. Al-Qaïda et Warmi soro ransom na ka mo mene ka Warmi ngalike a bena dollars millions keme ani mois ani dourou. Au dollar keme ani millions mois ani dourou. Ni o tako analyser Français dollars misaro la au dollars millions bidrou ani chegi oni doni. Donc ayra la ko Français bani jamana di Français te kourman ke bi ate kourman ke sini. À l'aide des infos pertinents, Dante fait son analyse. Nyora na me Youssoufou Mangara et Youssoufou Karambe il a folie sur le quartier qu'on a là. Ama bon kalama songo ay discours wera kalanka to et Dr Sola. Yefam. Ay discours wera kalanka to Dr Sola. Donc ne kon me mu fo songo nyana akwa ne kosobe mais akake alakama aka discours kalambay ako au bois là. Yefam ya ni mu me kedura ako ke on va préférer la capoca action que quoi. Vraiment, on te fait comme on en a marre des discours. On a tout entendu. Non more discours. Voilà, discours t'es tourné. Un discours fait bi, un discours fait si. Que cela soit très clair. Donc, Ambola Hermina, ne pas la mais la nouvelle sur Al-Sakabo Djaoukan, en Andado Macky Sall. Pas d'obstacle constitutionnel à un troisième mandat, dit Macky Sall. Pas d'obstacle constitutionnel à un troisième mandat, dit Macky Sall. Donc Macky Sall a dit que obstacle et troisième constitution avec un mandat sabana que obstacle ko là voilà ça quoi c'est sabati. Ambola Hermina Francis réforme des retraits. La motion de censure du groupe Lio rejette à 9 voix près. Donc, Francis me fait que Chara Kuntaminta a rejeté l'eau fait. Parce que d'abord, Macron, quand il a couru avec Francis, constitution, il a fait 49-3. Il a fait un bandit fait. Macron n'est qu'un bandit fait. Voilà. Macron est bandit de bi, Macron est bandit de chini. Au doute qu'il a mon chimine. Au doute qu'il a mon chimine. C'était un bandit fait. Donc, Ambola Hermina, Francis, et Ougamsodobe, n'a pas fait le macron, Madame Pano. Madame Pano fait un discours calambi, car il a bien qu'à Foucault, Francis, président et président. Madame Pano est Francis, président de tout le monde. Le discours calambi, c'était discours magistral. Ce qui est français d'ailleurs. Francis Bessé n'est la Koumamoubay. Donc, au travers discours calambi, à Koumanama Totokumala, à Ikanto, la France est soumise par Madame Pano. Donc, Francis n'est plus Macron côté qui faut que diaouli ay mon fo ay katoko Macron a trahi la France les fonds comme Macron est jamana trahi est-ce que vous pouvez imaginer na fora jamana kuti makaya jamana trahi na kilibala ni fora ibeka ma alaka hinala on a dit qu'il ibeka trahi son pays a fora Alpha Omar fait le konarima ko ayaka jamana trahi. La France vient de dire au président français qu'il a trahi son pays. Que Francis président, que Diafantilou, que Francis président, que ce n'est pas un président, qu'il ne représente pas la France. Donc, Afrique dirigeant Omega Touni Moussoulo. Oumada Oumade, ou Kanto, dirigé par la colère et du dégoût. Que Francis président, mais Djamana Marani et colère à 10 000 c'est un homme acharné. Et avec Djamana Negebo Djamana Diouna. Voilà un président qui se donne permission qu'à la conseil d'un homme. C'est pas la peine. C'est fini pour la France. Mais quand on sait quoi, il faut que France mais Baraï Agnarade, Baraï Nina, quand Djamana Baki Djamana Dini, qui a dit de fait. Et là.
Kakla ka fo kake. Ala. Malien ko bela ko donner ta mo jamana ko. En tant que donner minakanya. Ka fo ko français be bodu. Ko français te ko ke mo la ko be danima. Ka yelen kurula ka ta barake ka ala deli. Akobe ka kan pesle yana ina fo ko ibe ka livre feye là. Il faut que livre fait là. Donc c'est très très sérieux. Donc le président français donne le dégoût de la France à la population. Amadoma. La France de Macron démolitaire et il fait honte à la France. Pour France, président avec la France démoli. Avec la France tibobo et il fait honte à la France. Comme Macron avec la mola mola quoi là. Macron fait honte à la France. Ça, c'est des mots très bien choisis. Your war equal your incapacity. Allah nakira. Comme Macron, que ça égale à sa incapacité. Bon, aïe, ni promesse ni ma se ka delivery ni na korloy. Mo lairu ni lairu ta jamanai ibake. Yoro la seru nga aka barke balia ou kasonga nga barke balia ani makolo beni makolo be minakile kono akli bala kasonga be ke ministre tumamna akile nga foko e tribunal mo to ko bo ka malen dom briefer ka kuma mo fe ina foka le be ka briefer limke ko nyona be chaya akli bala fone re chose kaka ni affiche babo ka commentaire bakaka parce que abora ni solution ka bi no kaka jama dom bo kunfana sarakola ayake chien juli asigini santé. Donc il n'a pas tenu ses dits. Quand un leader ne tient pas ses dits, ça rend un leader incapable. C'est la capacité d'un leader. Quand Domina Barabi dit Keitama, n'a fo e seruma, n'a fo mani onyana, quand me sans flaquer courant te la alsa, duma be boni lettre ka tia ama, in la tia asim me baradama, barakute dama, on n'allait pas lui donner le travail. Donc, ses dits est la capacité de sa personne. C'est très très important. Donc, ni président, ni de la sabati. Demandez-moi, ni de la sabati. Donc, vous n'êtes pas un homme qui a la capacité. Aïe, kanto Makroma, comme même l'empereur Kalidjila a été vaincu. Donc, comme Makroma essaie de terroriser, Makroma essaie de halaki, après essaie de loi kuntom ta de comme on regarde donc à faux, que empereur donc me franci, ou que empereur ka boni diabétaï, allo au bolanola. Nous empereur Kalidjilai, aïe franci, makaname, c'était très émouvant. Madame la Présidente, Madame la Première Ministre, mes chers collègues, oui, nous assumons la nécessité d'une réforme. Madame la Présidente, Madame la Première Ministre, mes chers collègues, oui, nous assumons la nécessité d'une réforme. Je vous remercie. La parole est à Madame la Présidente Panot pour le groupe La France Insoumise. Présidente, Première ministre, collègues, le peuple vous regarde. Il vous regarde comme on regarde quelqu'un qui a trahi, dans un mélange de colère et de dégoût. La colère et le dégoût sont familiers. Les Français l'ont éprouvé au lendemain d'un dimanche de 2005. Depuis, ils ont déserté les urnes. Ils sont retournés parfois. Ils étaient déçus en 2017, résignés en mars 2022. Ils vous ont sanctionnés en juin dernier et vous les avez à nouveau trahis. Trahis en faisant comme si Emmanuel Macron avait été élu sur son programme. Trahis en gouvernant depuis 9 mois comme si vous étiez majoritaire. Trahis avec un misérable 49.3 pour faire passer une réforme dont personne ne veut. Des traîtres donc, mais d'un genre nouveau. De ceux qui déçoivent les espoirs.
un président qui a trahi sa population. Comme Macron a trahi. Parce qu'il a déçu l'espoir de sa population. Donc, ne ka kono, ne kelen débat na me, ne kelen discours la me, ne akli jigna mali dirigeant de là. Munu ma transition na ni herina. Il faut pas décevoir votre population. Parce que avec un côté personnel, ce n'est pas personnel. C'est nous qui veut courir des Maliens, tu n'arrives pas à le faire. Vous êtes obligé qu'à une solution solution mais c'est 600, c'est qui est solution solaire. Vous êtes condamné qu'à courir des Maliens. Vraiment, ils traitent au Mali à le donner parce qu'ils sont en train de décevoir les Maliens. De ceux qui déçoivent les espoirs que l'on n'a jamais placés en eux. Car en avril dernier, personne ne comptait réellement sur Emmanuel Macron pour relever le pays. On prêtait une oreille distraite à celui qui parlait alors, souvenez-vous, d'une nouvelle méthode pour gouverner. Des milliers de mensonges plus tard, vous portez le coup de grâce. Vous n'envisagez pas l'hypothèse du 49.3 juste avant d'y recourir. Votre parole n'a plus aucune valeur. Des haussements de sourcils, des rires narquois, des injures sont au mieux ce que vous récoltez dans le pays. Jamais un président n'a voulu gouverner avec autant d'aplomb, par la colère et le dégoût. À présent, 2 Français sur 3 veulent que cette motion de censure aboutisse pour faire chuter le gouvernement et votre réforme. Oui, jeudi était le premier jour de la fin du quinquennat d'Emmanuel Macron. Vous n'avez aucune légitimité à faire cette réforme et vous le savez. Votre défaite est d'autant plus grande que vous aviez mobilisé tout un arsenal pour l'imposer de force. 50 jours pour discuter d'un texte, un temps de parole limité, des petits accords de couloir, des ministres qui défilent pour parler d'une réforme juste et équilibrée, de gauche et qui ne fera pas de perdants, d'autres qui accusent les grévistes de provoquer une catastrophe écologique, agricole et sanitaire, un vote bloqué au Sénat, un bras d'honneur à l'Assemblée. Donc voilà, ne Francis la Onyekoro, la même chose comme le Mali était dirigé. Mali Koumbe d'une tour keleni là. Mali ni Francis, tic-tac, tic-tac, tic-tac. Ni système qui ne va pas jamana kono. Manamana kanfo, mamuba, discours ba, anti-taganien, anti-taganko, ni kumana qui ga telling, qui ga ta dondoni, il n'exécute rien. Donc, Francis, ni le forum Macron. En grève 10 jours, le paysage et les odeurs s'en trouvent changés. Si votre gouvernement tombait ce soir, les Français seraient simplement soulagés. Madame la Première ministre, vous ne pouvez rien face à ceux qui font tout. Peu importe l'issue de cette motion de censure, vous avez déjà perdu. Pour beaucoup, votre gouvernement est déjà mort. Au moment où vous passiez en force par arrogance, votre pouvoir s'est effondré. Les noms de Borne, Dussopt et autres n'inspirent aux Français qu'un haut le cœur. L'intersyndicale donne rendez-vous ce jeudi pour la motion de censure populaire. Nous parlerons de votre réforme au passé, car ce n'est qu'une question de jours avant que vous ne reculiez enfin. Malgré vos efforts, personne ne se laissera envahir par le dégoût. Chacune de vos paroles est un antidote à l'impuissance et à la résignation. Le désir de battre Emmanuel Macron et sa réforme est devenu contagieux. Même l'empereur Caligula a été vaincu. C'était après s'être regardé dans le miroir. Merci de conclure. Qu'Emmanuel Macron contemple son reflet, il y verra bientôt sa chute. Ouais, Macron verra bientôt sa chute. Ko Sony, Macron ga fanga, abe ban, abe boka bin, ateke président et tourni Francis. Ko Jerido, ko Francis bébé na bo. Macron kama kateke nae ateke bashi nabe bashi midje ko ça va voir ko on va voir parce qu'il y a na moufo malien muni anga famille na anga leçon de menetanna. Tout revient à une seule chose: le peuple est le seul souverain quand ça vient de la démocratie. Le peuple est le seul souverain. Jamana dundurni tay jamana yi na froko ka démocratie ra koronini. Jamaï Moufo. Malien de Lebanon, on est à peu près 400 personnes sur ligne. D'où que nous. Lebana Awinao. Courant de Kadia Awi Malion Yawa, ou bien Courant de Kadia Aw Malion. Yes ou no? Courant de Megakana Jamanako. Ou de Kadawia. Ou bien Courant de Kabanga Jamanakono. Du moins de Kadawi. Courant de Kauboloa, ni Courant de Kaubolo de Kadawi, ah c'est yes. Ni Courant de Malion Boulou, je vais voir 400 yes.
ni courant ka nga jamana kono o de kadawi wa o ve courant ka nga jamana kono jumene kadawi donc ni nga courant nga jamana kono no la lañini o wa ira ka fo ko de démocratie koroy parce que le peuple est le seul souverain de la démocratie donc ni courant ka nga jamana kono no la lañini pourquoi moi même courant ko nyama il n'arrive pas à le faire pourquoi te kake si c'est le manque de l'argent mon ate bo ga fo malé oni anga wor bo wori me ka ke anga ke mon attaque pourquoi banto findenna pourquoi tes solutions kala nana na musona donc me si findenna ko mettre ko sono ali masame glacier ou c'est mi est-ce qu'il y a communiqué donc l'état doit prendre courant très sérieusement pour moi Dante c'est personnel ce n'est rien de s'amuser avec courant est privilégié tout ni diacono la lumière n'est pas de privilège privilégité ni ekan keleme se kataka jamana kataka courant free ana jamana busukono roma yefom malen do me ka kasinu te nous rafa on veut travailler avec l'état pour mettre l'électricité dans notre pays où est le problème donc vraiment et ça c'est du vol ni asimi me geni constitution damela ka damela kasungeni la mine serula c'est très important donc parce que on y mou fanyana obviously avec on est trop mina c'est pas la démocratie parce que la démocratie c'est la voix du peuple donc parce que en mana fefena assimilé à beke anda do senekola ay seneko nyana bo ameka fefe ka beka benyana bo mais masami alaye en kelme ka demseni bla e kuranko yorola amaseka nyana bo ni mana ko ikata dondone en offre en se kata dondone en offre donc on sera obligé ka Macron munkara Macrona e il l'a fait on est obligé ko rike amena pare blana ni ngonche okoroko ga genga boy voilà ni jumping ni atakalembi e ga la jaba Poutine te plana la de ala ja distance min bla ani Macron che ka kla kan distance min bla Chine président ni ngonche donc malien en kurangoyi c'est pas du tout de l'amusement et ni chete baraka dron aka boy très vite anga seka anga kurango sawati anga jamana kono à l'air des infos pertinents Dante fait son analyse donc me bola média international nouvelle d'Oda Oma très rapidement et yani Shugaku média international nouvelle d'Oda Oma mu média kono ni Erina et anganda mola le plus vite possible ka dia nouvelle d'Oda Oma mu média kono ni Erina à l'air des infos pertinents Dante fait son analyse abaro Chine mardi donc Donald Trump ka kobe Sénat et Chine est très urgemment donc a prédit qu'à fort qu'elle son amène Chine on ne sait pas d'abord mais nous voilà là attaquer Bachir n'avait Bachir midje yefamu donc Donald Trump koni ko is time protest Donald Trump ya fo akamo nyana ko tumasira nuka boka kenmala mine ko beka boka kenmala mine call for America to take the street after claiming he will be arrested by Manhattan DA Tuesday donc Donald Trump a tourné no kosobe amanyera ketoi ina fo ko bilon tableau il va ko tableau et donc andalo Donald Trump la doni parce que mo tomata do ni Donald Trump kan kain c'est très important en même temps break news do ben kayira la ko tobu ya rasisi ou ka mu fo Barack Obama et break news baro be Ameriki et dans ton no da awma kayira la ko tobu te ka farfi fe fo farfi ngol ga boss no la Maliki Traoré na Donald Trump ka manye fo doni pour que la famille. Donald Trump, c'était un milliardaire. Milliardaire de nous. Après l'attaque Kassola, parce qu'il y en a quelqu'un prison, il dani porno filmé là, nous sommes porno filmé, faut me filmer, na abibe musoko beaucoup là. Akme worde di doma ki danoi. A fulondo muso mi ma muso e mano kenni muso worba kun sa femme aussi est milliardaire foi ko tout là dia fait bablo ak meti dani porno filmé là a quel président porno filmé là bora ka fo ko dana tom na le kumbeta ama wordi la fede a kori ak mona le film ni tourner donc pour que ka film nga san ay kanto ko alini dana tom kumbeta a quel go fo Donald Trump koko galonte grado kay galonte kadala ay na meka yare ni conseil bari mali sungun tegala ma munu nga baraye munu me place bola no be sungun tege ika tien il va garder ka plusieurs konodi il faut garder il va dire musulman il va garder il va sire la kamal ngoro ka saire la di
c'est très très important que mon foyer. Donc Donald Trump muso de bora ka fodron ko Donald Trump na le kumeda ka kume wor sara ki danale ale porno filmer la di ko waka akunte ali kapoti donki danale o folé waso Donald Trump est président muso babulu. Donc son dos était au mur. Donc ay muneke a bora ka galonte ay kanto karete muso don kate muso don amadiri ka ye ale madiri ki danaye nyama bi danaye wa ba doni yano ka ke muso saba fene ni kelen fo Donald Trump ma olu kunte porno filmer la ye ay ni kelen kuluma olu wi maku mais akelen ni kelen denina o maso ki maku parce que le porno filmer la te moloya mo te moloya e ka fo kibo o baba o betra. Donc ko dombe zone tay don kelen ye fetigi tay. Donc muso ye muneke 600 muso ye avocat d'état un jeune avocat avocat minta ate siran foye waso Donald Trump est président. Donc ay katoko Donald Trump il a les clients défamés parce que client tient fort Donald Trump ko client galonté. Donc ako komi galondo ko preuve bubulo DNA bubulo photo bubulo femme bubulo Donald Trump muso ko le muso il fait ma paix ko donc ou ta tribunal là parce que Donald Trump a défamé ama nga worla de. Parce que Delinga crédibilité tchena étant actrice. Président contrôle avec avocat galon dala. Donc et qui miriba aller average personne ne dit qu'on avec à danger ni. No kera aller na seka bara sur tuguni, monter dala tuguni. Donc elle était obligée de se défendre sa personne. Mais dans son pays n'inga mouni là. Parce que là que son ama, non seulement étant président, a la crédibilité be tien, mais deuxièmement a muso kumba fousa. Et c'est un billionnaire. Donc si tu es billionnaire, il te fait mon qui ga dina tika o fousa di. Parce que si tu es billionnaire, ni fou ça, il va voir le client muso ni ronche. En même temps, demba la muso tia, bla ka sport ça. C'est ce qui supporte l'enfant. Là que je vois la crédibilité quand vous vous imaginez un président de la République, son traité comme même muso mini muso bela beau, muso mimbe tra ka traité dani chebe ka film tourner, ko ona beda, ko ya soin, dia foi kota là. Donc et ka humiliation là-bas. Donc ay munike 600. Muso kelinga foka betrana tribunal là avocat quel baké. Donc ayito président là ay wori la bo $120,000 ou quoi kato di muso ma dugula wala sa muso ki mak. Donc dobi yere nga 600 comme on a o kodugui en gambe ou là parce que on la asimila sharai aba supporter jagoya. Ça dit fara donne quoi quand tu deviens leader ni quelle responsabilité quoi il faut être mannequin. Responsabilité avec commis et même Robert Cravati c'est le tobla Cravati m'a confié au corps de Kikash ko il sait qu'il est là quoi. Tu peux t'adapter à Korodi. C'est l'art de pouvoir s'adapter à toutes circonstances. Donc niveau de manière là, il va adapter pour pouvoir s'adapter aux circonstances ou aux challenges. You have to be able to adapt yourself to the circumstances and the challenge. Donc dans la trompe parce qu'il n'y a pas que fédéral boulot. Quand tu travailles pour Fed, il y a fait un bébé baromètre là. Parce que tu travailles pour fédéral des États-Unis. Donc un président représente fédération des États-Unis. Donc président a coupé aux États-Unis. Tout est sur et à bébé nous pour la bébé la. Donc, I want him bo kato fangala. Parce que Sarawak Yaka Fangadi, président Rechegi, Wari Ayala Botomina, président la Koberebe Bla en bouc, président c'est qu'à fouiller double Amérique. Donc, Aïto président là, Kamodo Sara illégalement, à Tato Atakumbe Flani Kassoula. Un billionnaire, parce qu'il y a qu'un président, à quoi qu'il y a un passeport moro comme président, la Kabe Diamana Saria Soso, à cause de $120,000 à la Kassoula. Moula, parce que la Fédération des États-Unis, loi a violé. Donc, à me mourir de son temps encore. Vous imaginez, comme il y a mais ko dirigeant doni muso be bo fo kana se ku be ka wardi muso ma wala sa luka sega bo aya or nous on a de l'opportunité devant nous ni be jama mo wala il faut que c'est hier là parce que mo mi ni be jama nyama
anite jama jama nite si yera ci ala dron ibi la kari mo ga bare jenay barkatika mo ga bare jenay anni ala ye hele di mabamila ate korbo surtout si tu es intelligent bo e ka dana ton ka kisa la bay ay muso ko ke ni muso fe ka furlo ni to waso ala karo ka ke président mais quel président te ala ye jena danga a quel président ala nana no fe ka to président la kambalo jena may mekani formule la parce que mali bina dia mali demsel leader bina chaya mali demsel mogoba bina chaya il faut que akana ke jena kela ye jamana kono parce que yake toto ala bi weba na ma baradugu blila abida molani to sula quoi que ce soit ni ala yake mogoba ibi yerto mogoba sawra kono parce que ate bekai ate beke mogoba mogoba gardige di ika chiate donc dans ton gars qui s'affleni au le problème ba dala donc ni mo ko ba nyefo to la nya nyefo le ni awotan donc ala je quelqu'un ni ala dia fe be dama na fruta shanyana fuita shanyana mo ko soma na ka soyi voilà sa vie est en danger amena ta kasula e ka keto le be ko mo me barama ko ka jini ka ira donc c'est sérieux ala ikmam dama ala aboire ka c'est très important en sanyere là étant des hommes qui sont suivis et qui sont écoutés dans le monde. C'est très important. Ame boye amandado break news wala dien kono. Ayela ka fo ko ou fa ka koro ke Barack Obama la ame kuma la ermina. Voilà. Et politicien ko fa ka Barack Obama ka koro kala et on fait une nouvelle soro. Nous Amérique président Corée nous kuye farfi. Yana ngandado Barack Obama la angandado Rishila la Dimitri nale kuye Rishila président Corée ale kumana Russia threatening to blow up ICC with the hypersonic missile aflanire Allah la ilaha illallah ay ne break news ça à partager ala jonga kolosita la ilaha illallah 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 diala ala la hawla wala quwwata illa billah jali blala maliko ala be fensi ku mumira maliko ne bala ma bawo irishira ko kubuna bombe hypersonique kubuna chi ubuna chi CPE abamu ko CPE amba wole ko ICC kursi ako aka fen kutamu me manadare da et président ka isla ko kabachi ku il va bombarder avec hypersonique missile amadu gole afleni ku ils vont bombarder ICC ku ba bureau bombarder. Former Russia President Dmitry Medvedev issued an ominous warning on Monday, suggesting that Russia could strike the International Criminal Court. Dmitry ko abe bomchi abe international community court tribunal international mondial kaba bombarder kabo diakon with a hypersonic missile in response to its decision to issue an arrest warrant for President Vladimir Putin. Kuye décision kutamin ka jamana kan ko okama kabe bombe atomique abachi kwa jamana kan amina asafula bombe hypersonique kabachi kwa jamana kan mulate ke belade attempt to try Putin in ICC will have a monstrous consequences for international law. Medvedev, deputy head of the Security Council of the Russia Federation, say in a statement in his Telegram channel. Donc, il y a alsa il veut que na yene machi folo ni yenchira kuma wore be ka fo na kuma wore te ka kore Shana Bush of decline of American democracy as a visit to Russia.
ko donc ko Chinese do fora America ka bininka fanga bininka a kelinga visite ke kata Putin naje ko Chinese ye America ka fanga bani ku ya valider parce que atara Putin voir bi. There is nothing like the world biggest mass murdering regime gleefully celebrating the decline of American democracy. This new Chinese propaganda comes soon after the Chinese Communist Party, CCP, bragged that the China broke deal between Saudi Arabia and Iran, Democrat that the US dominant war order was being replaced by China war order. Ko Chinese ka fanga ye American ka fanga boka bi. Ko depuis yoromina Chine kireka keleba et Arabie Saoudite ni Iran tien. Kala ka i joka photo tani Putin ko vraiment ko ni ba yara ka fo ko American ka fanga ka abana a jara mo mi abana amaja mo mi abana vraiment ni kubadi. En même temps économique, I suggestion put Russia in a Chinese orbit. Donc ko ni mena do ko bari fra et Chinese uga na folo ka on est ici la ka na folo parce que mo tamate mundo mumba fanga ba Amérique là Amérique be bien économie 50% est représenté. Donc le fait que Chine ni et ici la ka franya ka ni tout là ça dit ni ko bari quoi parce que wol ko na se ko usinya ça ni Amérique ka fanga tient ka dala ni abane ni quoi ça dit ni femme kuma bana ni femme kuma sera au sera quoi ni femme ya mo se ka fuikala ni alaka baradi le moment est venu et c'est tout ameni tani ala di dron ni kubani ni quoi vraiment ni kubani ni donc amboula elimina et il y a 15 heures de ça 15 heures de temps de cela et Kim Jong-un fait le commandant. Kim Jong-un call for war readiness for over 1.4 million North Korea offered to join army to fight US imperialism. Donc ko Kim Jong-un ko prépare guerre comment ko ame kuma la ermina plus de 1.4 million de North Korea ont signé pétition pour devenir des combattants pour leur pays pour se battre contre l'Amérique. Mon film million clé en éclat au lieu papier signé kubeta wira fra wala sa ukaseka Amérique bâti. Souveraineté, il n'y a pas de prix. North Korea on Monday say more people offer to join the military to fight against US imperialism and South Korea perpetrator. Donc comme million clé en éclat au lieu papier signé wala sa ukaseka keleke Amérique fait koni South Korea ka et Farin Sagoya. Voilà. On look at Farin Sagoya. Zelensky has answer for dissent. In interview, Ukraine president make a pragmatic case to continue American support. Donc Zelensky koni allez requérir ni ko ina neuf rochu. Et moi on y kara bare. Hein? Zelensky akira bare. The Senate take a short term for storming Daniel pay off after paying he won black extortion. Donc akira barai. Putin welcome deal 4 hours to talk with Xi Jinping. Donc vraiment géopolitiquement donc Amboula Ermina et Zelensky fait le Florida et gouverneur quand nous allez trop d'assent donc Ukraine président et comment bas faut aller mais quand Ukraine président Zelensky respond to Florida governor Ron DeSantis after the Republican question American ongoing support for Ukraine as Russia continue to invade the country, calling military support to Ukraine not a key US interest. Ayi raka fo ko American mécanique de me baladi Ukraine ma ko ninte ko ebi ninte ko isini ko donc ko ka fusiri na
ko parce que ko ni warbo bain ko ni ta America ko intérêt bi ni ta America intérêt sini a kelen ko fo o ma ben Zelensky ma donc Zelensky bora ka doya parce que Zelensky nous te foi la war ko la ni erina c'est des bandits. Zelensky in an interview with the Atlantic Point now that Russia fully occupy Ukraine. What is to stop Vladimir Putin if he decide to invade Moldova or Belarus or occupy Latvia or other eastern country? Ko donc comme on regarde demain, ko parce que koni uluka jamana, koni nukunkera ulu feneka jamana la, kulu kumuna munike. Donc, à me top Biden official resign, leaving key posts open during global crisis. Top Biden official resign. Ko Biden nga mo bado démission randi. Biden nga mo bado démission randi. Parce que kako ko dien crisis global et dien bedi. Ko crisis mondial ko ka daw kama ko donc ale se ka barake Biden brutuni. Ato ko Dylan Usman, chief foreign affairs correspondent. Moi je suis Johnny Dien kuma bay kuma fe bo Dien kofe ni ngala se Joe Biden ma allez jole nonoy donc allez comment parce qu'elle connaît ceux qui sont dans les enjeux dans le monde avant le Mumbai donc allez ko allez te barke Biden bulutuni ayaka tepi aya flika buli birika te barke Assistant Secretary of the State for European and Asian Affairs Karen Dafri is stepping down the State Department. Karen Dafri a kokate barake State Department la tuni ko parce ko comme mega ke dien kono global crisis Biden deme ko mun créer dien kono kala se ka baraka bulu. Chaque fois quand tu vois ce genre de choses, c'est le déclin du pouvoir. Mot moni fanga kerfe mo parce que lube information do mo ta don wa so avec mo avec kanal so beda parce que ko fanga be mo ni fi flarement ora nebe asimi go itafu nete ka asimi supporter ko fe ko asimi jamanya mo gori mo ko kulukutu du abena na krati mo ko kulukutu le nega president ne e mai na ma fendro nebe boka tifo na wa be na me fene mo ko kulukutu du dakantri du bon abe mo ko la menim ke ori ba ke president parce que un bon leader a des bons oreilles. Jamani mo be arama na meri. Nous jamani mo abe ko ne be ka mo fo selu ni dusu be selu kono. Abe boka kuma malien fait en même temps abe malien commerçant be franyo nga 100 ou ko pano solo ko ou ka ta sebela. C'est na rien sali kutire mo si mo ta ka dorme klina. Maintenant ma ke malien be bokare kono parce que fongolo fideni mi prédicter nous malon be bo ka abna nga fanga déstabiliser ala kan kisi ala kan tanga du be ka fa onyana me ka kuma info onyana me ka kuma info onyana adu me vivi babala wallahi ni ma kuran ko sabati mo be pété malon ko ko tseka seka jin mami ko ji wuro na ji me ko il va faut lettre non c'est pas la peine c'est pas la peine donc Biden aka fanga be déclarer donc Karen Dofri ale ko kalete barka Biden mulutuguni Dofri served in a post for years and a half beginning in the late September 2021 after being nominated in a March donc ay barka Biden bulu nya sankle and clay avec a barka Biden bulu donc am ko la erimna ayi bambarama ko parce que ko comme me ka ke jamana kono ko vraiment elle ne peut plus tenir. Elle est très renseignée pour tenir. The Chinese leader is framing his visit to Moscow as a journey for peace, but his calculation go far beyond the war in Ukraine. Les Chinois qui présent à Tara Poutine visiter, quand tout cas ils visiter d'abord le Beni Kramari Kama, comme ça dépasse ça aussi. Jumping arrive in Moscow to rousing welcome from Russian military Brisbane. 3 days after the International Criminal Court issued an arrest warrant for Vladimir Putin for war crime, including the mass abduction of children, and with the same military waging war on Ukraine, the Chinese leader acted as a thought this was normal behavior. Emoroni molakabu. Saliri, dia kono nouvelle te dia kono katemani visiter ngakwa. Ça c'est de l'insulte à la communauté internationale. C'est-à-dire que c'est quoi. C'est-à-dire que la communauté internationale c'est que
est-ce que vous imaginez mon cœur quand mandat d'arrêt international de la président au dernier camp fanga be président na kateme dia beka au du sedje au cas do avion qu'on a visiter ah vraiment à la place de l'OTAN vraiment moi je vais me tirer à Benalla Nakratch à la place de l'OTAN moi je vais me tirer. Ça dit ça c'est de l'insulte. Il faut en anglais qu'on slap on the face. Ça veut dire que vous ne vaut rien, vous n'êtes pas à la hauteur, vous n'êtes rien, votre loi, ça ne nous concerne pas, on ne considère pas votre cours pénal. Ça dit, vous êtes fouillé quoi. Vous êtes fou, ça dit, il n'y a pas de mots. Ça dit, il n'y a pas de mots. Parce que, il va reconnaître que Dieu a tout faire Blakoro. Et on va dire qu'il vraiment qu'on sera so. Hein? Le tribunal n'a pas bonité, le tribunal Baladili. Et nous, on me l'a dit qu'on doit là. On va dire qu'il faut qu'on toque Blakoro. A toque Marabaya Sai. Donc, Barabene, Baradibi. Kobene. Donc, c'est très très grave. En même temps, il y a mo North Korea président ale te kolon la de nga che ale prenne do ale be kele ale ba kele bolo de là lui il est prêt pour faire la guerre n'importe quel moment bon me faka Barack Obama ka break news de Fawyana comme on a bel et bien reçu ça à Kanye Kandaro Barack Obama tala le plus vite possible et à une nouvelle sur Barack Obama j'aimerais vraiment analyser ça dans l'amiable. Kanye Kandaro Barack Obama ne me se kuda oma ne sera kaye membro mais nyawala atumna j'aimerais vous parler de Barack Obama là et de toutes les façons et ubeka foko et républicain ubeka dankari Barack Obama là et parce qu'il y a baro tobute frafin fait donc on a comment ubeka essayer kube tie korole kuba essayer ka carrière ka briser tout ce là donc en une nouvelle soro me fait kan dadu la ko da oma editor US need to get clear on China preoccupation time donc mais anyway Barack Obama nouvelle ne nouvelle de sur la mada oma mais je crois qu'il y a même Bishop Blair je crois qu'il y a une nouvelle bord de oma tous ceux qui sont les clés nouvelles du monde et en sera quoi en damrola et très concrètement donc ni le mambulo ka da oma sur carte qu'on a là into next time ciao vraiment ala kanga jamana kanda anga jamana minekanya anga sanyere la parce que mali bina dia nya fo mali on nyala nga obega dugulu san ay dugulu san aka furu bara damene ne mali keto de ga dia balu mali bina dia ka teme dia bekan mo ni million kelen bi bolo million fla bi bolo furu do yini do la ika furu san ika baraka ika furu la don mo te baraka mo ika furu la yere be baraka furu la mo te mo furu sena yere be furu sena yere mali ndimbe ka ke sena kelai parce que muni la mali kono abe mun wole ko wortu ou bebe ka bolo mali industriel kelimperi la no o ye 40% mali industrie mbe ni mo ma douala ni mo ma sama no be se ka bara ni mali mo million binani an koma mali a été mo million mo flabo donc meka surtout do foyi c'est du mathématique mo ni serem ni bolo fly bi dans 2 ans 3 ans 4 ans avec des disciplines un peu de chance tu vas devenir milliardaire c'est inévitable c'est inévitable fondement il faut qu'on y ait terrain natola ni yebe terrain natola ni waro kamna jo sigaso do biti jo sigaso ka terrain makono do na sira sigaso zo be do akono donc foro au niveau là industrie bindo abse ka bara million binani ni ko de créer jamana kono kam woni fi kam se ka mo million jolike millionnaire donc il va demander depuis 600 parce que dans 5 ans 10 ans on y be kene blé fela mali ko na cité se ka so tourner parce que wasoro Afrique bina ke merging ni il va ko on en Amérique to mina to bu frère les Afrique tene ou les aventure là kana djugula soit te kubulu il doit vivre donc nous na we so sign we djugulu so fa so jo donc on y be yoro la ta o krefe ni place se ka ken chila place se ken chila
o de bɛ yɔrɔ san depuis sisan mɔgɔ mɔgɔ ni i ka baara kɛ dugukolo san tɛ ba de bɛ ni milliardaire depuis ala ye diɲɛ dan don min na foyi ma adamaden kɛ waritigi ye diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ dugukolo kan n m'a fɔ n ko sojɔ dɛ n ko dugukolo n m'a fɔ n ko sojɔ dugukolo ka bon ni so ye donc a bɛ dugukolo de san ka baara k'a kɔnɔ c'est très très important bon o tɛ se ka kɛ ka ɲa tant que sariya ma sigi fɛnɛ donc c'est très très important an ka hakili to sariya ko la a y'a faamu tant que an hakili bɛ sariya ko la tout va aller inchallah ne tun bɛ bolo ka d'aw ma surkati kɔnɔna la into next time k'an bɛn salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh